Ni ye bienvenu Savadogo ye Burkina Faso mètre kɛmɛ naani boli ka pan n'an k'u ma 400 mètres air o record b'ale bolo. A bɛna tari kɛ juin kalo nata la Douala Cameroun jamana na championnat d'Afrique d'athlétisme na ani fana a bɛna kɛ Jeux olympiques la Paris. Ale bɛ avion ta samedi ka taa labɛn Faransi. An y'a kunbɛn yan'a ka taa. Préparation, ça se passe très bien. On va faire un coach, on va y aller en entraînement. Normalement, pour le moment, en bas. On va France pour que la compétition soit OK. Quand on la compétition, donc France, on fait commission d'honneur, on a préparation pour continuer les Jeux olympiques et le championnat d'Afrique. Muso fana ka 400 mètres air o record wɔɔrɔ lo bɛ Sita Sidibe bolo. Ale fana bɛna tari kɛ juin kalo la championnat d'Afrique la Cameroun jamana na. An y'o bɛɛ sɔrɔ labɛn na ɲɔgɔn fɛ lycée Wezin Kourou kɔnɔ. Pour le moment, an bɛ se k'a fɔ ko préparation a ka fisa parce que l'on bɛ an entraînement na an b'a essayer ka ɲini ka taa ɲɛfɛ donc an b'a dɔn dɔɔni. Pour le moment kɔni a ka fisa. L'on bɛ n'a programme de donc an tɛ se k'a fɔ entraînement ye ten ne donc l'on bɛ n'a ka programme de bɛ. O ka degeli karamɔgɔ o ye Misiri Savadogo ye. Ale le ye fana Burkina Faso directeur technique national ye. Ale dusu ka di Burkina athlétisme na bi. Nous nous préparons. Ceux qui peuvent. An bɛ labɛn na minnu bɛɛ bɛ se ka tari kara bɛɛ bɛ labɛn na. I Fabrice Zongo ale ni Marc Kwala olu bɛ labɛn na Faragɛla. Bienvenue ale ni Setaw olu bɛ yan. Minnu bɛ yan fana bɛɛ bɛ labɛn ko ɲuman na. Jeux olympiques de Paris o bɛ daminɛ juillet kalo nata. Halidou Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la Bobo Dioulasso.